Maa si tɛ k'i sigi k'u ka Faransi walima Itali Rome k'i bɛ nin ɲɔgɔnna fɔ kerecɛnya ma, a tɛ ka kɛ, a tɛ ka kɛ. Jamana o jamana a mɔgɔ fanba ye fɛn min ye, maa tɛ se ka wuli k'i bɛ dankari olu la nin cogo la tan. O ye faamaw ka fa ye. A fan laban o ye kɔɔrikala ye. Kɔɔrikala de ka jugu fini ma. An yɛrɛ wɔsira yɔrɔ jan, an taara kojugu. An ka yan silamɛya sisan, ɲɛmɔgɔ t'a la bilen dɛ, ɲɛmɔgɔ t'a la. N ko ɲɛmɔgɔ t'a la, ne tɛ siga o fɔli la koyi. Awɔ, silamɛ ɲɛmɔgɔ de fɔlɔ kan ka bɔ ni silamɛya lagosira. Nka an y'a ye kɔsa in na bɛɛ, san damadɔ in na bɛɛ, anw ka diinɛ ɲɛmɔgɔw dɔw jɛngɛn bɛ ka taa chrétien défense ta, yahudiya défense ta. N bɔra yan fɛ, olu bɛɛ tan, hɛrɛ b'u fɛ yen, hali n'i ma da kira la a tɛ foyi tiɲɛ. Yan silamɛya min b'an fɛ yan, o kan ka neni. Kira, an bɛ kira min jira, o kan ka neni. Ko silamɛya min b'anw fɛ yan, k'o kan ka neni. Silamɛya min b'anw fɛ yan, o ye e n'anw bɛɛ b'a la ka silamɛya min fɔ de ye. Silamɛya tɛ fila ye Mali la yan. Kira, anw bɛ kira min jira, Muhamadu de ko don, min bangena Maka n'a fatura Madina, Muhamadu bin Abdullah bin Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurashi, anw bɛ kɛ ka o de kofɔ. E yɛrɛ y'o de kofɔ yan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mali silamɛ bɛɛ b'o de kan yan, bɛɛ b'o de nɔfɛ, hali n'u ka bato kɛcogo dɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ, hali n'u ka kuntilenna dɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ. Silamɛya fila tɛ Mali la yan. Ka nin kuma in fɔ, a tigi de k'a kɔrɔ fɔ a ka faamu ko silamɛya min bɛ yan Mali la yan, k'o kan ka neni. Bon, ni mɔgɔ min bɛ fɛn ɲɛmɔgɔya la, n'o yɛrɛ ko ko a kan ka neni, jɔnni ko ko k'a neni? Jɔnni ye sira di? Dɔ kɛra kuma kɛrɛfɛ kɛrɛfɛ kuma na han. Balaga seyilo zoba, ni ji woyora n'a sera dingɛ ma, ni kunu sera siyan k'a banna, diɲɛ ni diɲɛlatigɛ dan ye ka taa lahara ye, foyi t'o kɔfɛ. Silamɛya tɔɲɔna yan dan sagora. Min kan k'a kɛ, a jugu b'a kɛlɛ, a kɔnɔmɔgɔ b'a kɛlɛ, a ɲɛmɔgɔ b'a kɛlɛ. E mun kɛra? Anw i jugu, i jugu, i juguw bɛ wajuli kɛ cogo min na, o kana k'a ye kɛ. Nka e bɛ min fɔ, y'a dɔn o kɔni ye silamɛya ye. I ma se k'o fana bɔ nɛni kɔnɔ. Aa, i ko mɔgɔ si ta tɛ silamɛ ye, k'e nana ni min ye k'o de ye silamɛya ye. N'i ye e san 30 walima san 40 ma gɛn, Ala ye si d'i ma, e b'a la k'o fɔ. Mɔgɔ caman tugura e nɔfɛ o la, o bɛɛ la e nimisi ma wasa silamɛya ko la. Kabi i b'a fɔ k'i t'a ɲɛmɔgɔya fɛ, f'i tilala ka k'a ɲɛmɔgɔ ye, o bɛɛ la e ma nimisi ma wasa silamɛya ko la. O ma silamɛya ye mun k'i la? Fɛn minnu filɛ i bolo, kerecɛnw de y'o d'i ma. Aa, ne an ka silamɛ ɲɛmɔgɔ ɲinɛ ka di, parce que jamana bɛ e ta k'i da don jamana ko kuma na ni ko i ye silamɛ ɲɛmɔgɔ ye. Nka ne e nana o la, e tɛ silamɛya défend bilen dɛ. O ye kɛra i damana jamana mɔgɔba ye, e bɛ fɛn wɛrɛ de fɔ ye min tɛ silamɛya ko ye. E bɛ fɛn wɛrɛ de fɔ sa, parce que e ɲinɛna ko min nana ni e ye. Fɛn min n'i ye alimami fɛn o fɛn walima wajulikɛla fɛn o fɛn sigilen ye minisiriw ni fɛnw cɛ la, k'e nan bɛ k'i jatera jamana maabaw fɛ, i nana bonya min hukumu kɔnɔ, o ye silamɛya ka bonya de ye. I nan bɛ min ɲɛfɔ, o ye silamɛya de ye. Bon, e mana na k'e bɛna fɛn wɛrɛ fɔ ye, ka bɔ o yɔrɔ la, e yɛrɛ ni minnu bɛ réunion na, o b'a dɔn k'i tɛ ko dɔn. Ni chrétien, ni chrétien, hali n'a sɔrɔ chrétienw ka hakɛ terekelen don yan, chrétien ɲɛmɔgɔw bɛ yan o. O tuma, silamɛ ɲɛmɔgɔ de bɛ chrétien ɲɛmɔgɔ ka kɛlɛ kɛ. Chrétienw de kan k'u ka, u ka chrétienw ka hakɛ ɲini. Chrétien ɲɛmɔgɔ b'o kɛ. Silamɛ bɛ a ka silamɛw ɲɛmɔgɔ ye, ale bɛ silamɛw ka hakɛ ɲini. Nka anw ka silamɛ ɲɛmɔgɔw yɛlɛmana ka kɛ chrétien défense talaw ye, chrétien défenseurs, ka kɛ papiw ye. Mun kɛra? Ma, ma, ni, ni maa min fɔlɔ kan ka kuma, o yɛrɛ ko a kan ka kɛ ko silamɛya min bɛ yan, ka sɔrɔ u b'a la ka nkalon da silamɛw la, u bɛ kɛ ka nkalon da silamɛ jamanaw la. Ni fali minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni silamɛya tɔgɔ ye, silamɛ jamana kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ silamɛ karamɔgɔ lakodɔnni na min ko ko a kan ka kɛ ko silamɛya don, a tɛ, a tɛ. Nka an bɛ sigi dɔrɔn, juguya ye tiɲɛ ye, ɲɔgɔn juguya ye tiɲɛ ye, nka ala nkalon tigɛ, an ka an k'o jateminɛ dɛ. Fana silamɛya min bɛ yan ani silamɛya min bɛ jamana wɛrɛw la, a bɛɛ ye silamɛya kelen de ye. Anw ka silamɛya, n'i y'o nɛni A bɛ jamana wɛrɛw, a b'an ka jamana yɛrɛ fo faamaw k'a dɔn nin bɛ hali Mali ko goya jamana wɛrɛw ye. Walahi, diɲɛ kɔnɔ, silamɛ jama min bɛ diɲɛ kɔnɔ, n'u y'u sigi k'a ye, parce que n'an ma farati, Mali bɛna dɔn ni kuranɛ lagosi de ye sisan. Jamana, jamana o jamana, a kan ka dɔn ni ko hɛrɛma de ye. Nka n'i ka jamana tora ka dɔn, waati dɔ kɛra jamana dɔw bɛ yen, masalan n'i ye Danemark ta k'a lajɛ, ou bien jamana minnu ni journaliste ye fɛn bɔ ka kira lagosi, a waati diɲɛ a ko goyara diɲɛ silamɛ jamana bɛɛ ye. Bon, n'an m'an cogo dɔn, aw bɛna sigi tan. Ɛ, jamana bɛ dingɛ kɔnɔ, a ma bɔ fɔlɔ. Mɔgɔw bɛ degun kɔnɔ, a ma bɔ fɔlɔ. Mɔgɔw sabali bɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya kan. Mais o bɛɛ kɔfɛ, dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya ka diinɛ kunda ka jamana ni jamana wɛrɛ tɔw ka jamana ko goya silamɛ jamanaw ye, jamana barikamaw ye. Ni Ala cɛ, arab jamana nafolo bɛ minnu bolo bi, ni u bɛ se ka dɛmɛ dɔɔni k'anw ye, ka sɔrɔ condition t'a la, foyi t'a la, olu mana sigi k'a filɛ ko sen de bɛ da kuranɛ kan yan, olu mana sigi k'anw filɛ ko kuranɛ de bɛ ta k'a kɔrɔta k'a lagosi, an dun bɛ waso n'an ka silamɛ jamanaya ye, ko sigi bɛ kɛ k'o lajɛ ten. Ayiwa, an kɔni sigi bɛ k'u kɔnɔ, an sigi bɛ k'u kɔnɔ. Komi aw yɛrɛ ko ten, ko mɔgɔw ko tigi de bɛ jamana na, bɛɛ bɛ kɛ jamana mankutu ko sisan kɔni ko tigi bɛ jamana na, ko tigi bɛ jamana na. A tigiya kana kɛ yɛrɛ ye tigiya dama ye dɛ, a kana kɛ ko faamaw bɛ se k'u yɛrɛ defan, nka u tɛ Ala defan, u tɛ silamɛw defan, u tɛ jamanaden fanba defan. Aa, n'a ko a bɛ taa ten, o tɛna sira sɔrɔ dɛ, a tɛ sira sɔrɔ dɛ. An dun tɛ maa si musalahaw la, an ni maa bɛ ko o ko la, diinɛ ko in de don. N'o bɔra a la, i ma anw ma hey kuma faamu, an bɛna kuma datugu ni min ye, an ni maa bɛ ko o ko la, diinɛ ko in de don. N'a bɔra o hukumu kɔnɔ, walahi, ni jamana ko n'a bɔra diinɛ ko, diin silamɛya ko hukumu kɔnɔ, ni silamɛya de bɛ lagosi a kɔnɔ, anw bɛ sigiyɔrɔ wɛrɛ kanu ka tɛmɛ an wolodugu mɔdugu kan. Walahi, k'a fɔ ten dɔrɔn ko jamana ko bi ne n'a mɔgɔw bila kɛlɛ la.